N bɛ nin groupe jama bɛɛ fo. Eli i ni ce i ye baro ɲuman dabɔ. Yala muso caman ta ye jurumu ye wa? Bibili verset dɔ b'a fɔ wa? Ani i ye verset min di fɛnkɛ Exode 21 i ye verset 10 min di ko ni a ye muso filanan ta a kana n'a foyi bɔ kuma a ka musaka ko la, balo ni fɛɛrɛ bɔ ni a ka siyɔrɔ ko la. I bɛ miiri ko o ye yamaruya dilen ka mɔgɔ bɛ se ka muso caman ta. N t'a dɔn i yɛrɛ hakilila muso joli ɲɔgɔn don. Dɔ ye ɲininkali k'i la ko yala Ala ye muso joli di Adama ma, ani muso fila furu ko a ci dira Bibili yɔrɔ jumɛn k'a fɔ a ye muso 2, 3, 4 ta Bibili kɔnɔ yɔrɔ jumɛn? Dɔ y'o fana ɲininkali kɛ. Ani yala ko mun bɛ mɔgɔ bila muso 2 furu la, ni sanu ka ɲɛminɛlen don wa walama farasogo nege ko de don? Ni baro in ka ɲi kosɛbɛ. Eli i nana ni kuma ye a ka ɲi parce que n b'a dɔn groupe ka ca, ani bɛ miiri a fɔra ko karamɔgɔ yɛrɛ dɔw bɛ mɔgɔw kuma kala o sira fɛ ko muso caman bɛ se ka ta. Ne y'a ye ko karamɔgɔ yɛrɛ dɔ ye muso 7 ta, donc u yɛrɛ b'a jate ko Yesu ye jurumu kɛ sabu a ma muso ta. Donc mɔgɔ bɛ groupe caman kan, donc ne y'a dɔn nin miirili peut-être a ma bɔ Eli yɛrɛ la, mais a y'a kunnafoni sɔrɔ groupe wɛrɛw de kan. O kuma fana sera nin groupe kan. Balima minnu bɛɛ kuma na ne bɛ aw bɛɛ fo matigi la. Donc Eli e ko yala Bibili verset dɔ b'a fɔ ko muso 2 furu ye jurumu ye wa? Hakila ɲininkali min kɛra k'a fɔ yala Bibili yɔrɔ jumɛn Ala ye ordre di, Ala ye yamaruya di ka sɛbɛn Bibili kɔnɔ ko yala aw ka muso 2 ni 3 ta. Eli i ma dala ni b'o ye dɛ, ne ma dala ni b'o ye. A fɔra ko église kɔlɔsiba a ka da muso 1 ma, ani balima dɔ ye a verset di ka ban Korɛnte fɔlɔ ta sura 7 verset 1 na Paul b'a fɔ furuko ta fan fɛ n'a tun bɛ se ka kɛ aw ka kɛ i n'a fɔ ne furubali ye, mais n'o ma nɔgɔ min ma, cɛw bɛɛ kelen kelen ka muso 1 ta. 1 de ko don, 1 o ye ci jɛlen ye o. Muso 1 fana ka to a cɛ kunna. Karamɔgɔ vraiment balimakɛ y'a misali di ka ban. Adama la Hawa 1 de labɛnna ka di Adama ma cogo min na. Donc Ala b'a fɔ Paul fana b'a fɔ Korɛnte fɔlɔ ta sura 7 la ko cɛw ka muso 1 ta, muso 1 fana ka kɛ a cɛ kunna. Israɛl masakɛ minnu ye muso caman ta. Ibrahima ka muso 2 furu wala 3 don wa? Yakuba a denkɛ a mɔdenkɛ ka muso 2 furu wala 4. A bɛɛ kɛra accident de ye. Adamadenw ka dɛsɛ n'u ka barakantanyaw de don. Cuncunni de don quoi. Ala ma u ci o la. Ala ma sɛbɛn yɔrɔ si Bibili kɔnɔ ko cɛw ka muso 2, 3, 4 10 ta. O sɛbɛnlen tɛ yɔrɔ si. Nka tuma tɛmɛli janw na mɔgɔ y'u yɛrɛ sago kɛ, sigida laadaw, sigida mɔgɔw ka taabolo, a muso furu ko ni jɔnya taabolo ninnu kɔfɛ de Bibili bɛna a lakile ka to k'a lakile k'a lakile ka Ala ka miiriliw fɔ k'o jɛya. N t'a dɔn n'a bɛ faamu. Donc sɔsɔli ni dagɛlɛya min bɛ yen k'a fɔ ko o kuma muso 2 furu i bɛ jɛnɛ wa? Balimaw, dusu min bɛ i bila ka Ala kan sɔsɔ, Ala ko i ka muso 1 ta. Bibili y'o fɔ k'o jɛya. Donc Bibili kɔnɔ hali kɛlɛko minnu bɛ layidu kɔrɔ la, e m'a ye dɔw b'a fɔ ko chrétien ko an tɛ kɛlɛ kɛ, ko yala Ala ma ci di Musa ma ka ci di Josué ma u ka taa Kanakaw faga wa? O bɛɛ fana ni a nacogo ni a kɔrɔ de don, a damanafɛn de don. O t'a jira ko bi chrétien fana ka npanmuru ta kɛlɛminɛnw ta ka taa mɔgɔ wɛrɛ kɛlɛ. Layidu kɔrɔ kɛta sariya taabolo ni sariya ka kɛtaw, sarakalasebaaw ni levitew ni sarakabɔlaw ni saraka fagataw, olu bɛɛ dafara Yesu la. Anw Yesu danabaw tɛ o kɛ. Mais i ye tɔntan min ko fɔ, i kana mɔgɔ faga, i kana jadoya kɛ, i kana nkalon tigɛ. La loi morale o ye jogo sariyaw ye, nin ka ɲi nin man ɲi. O bɛ to sen na fo ka taa diɲɛ wuli. I y'a ye, i kana nkalon da i mɔgɔ ɲɔgɔn la, i kana ɲɛbɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn ka fɛn fɛ. O ye Ala ka tɔntan ye. O ye les lois morales. Jogo sariyaw de don, o bɛ to sen na fo ka taa se diɲɛ wulili ma. N t'a dɔn n'i b'a faamu. Sariya taabolo ni saraka taabolo ninnu, jurumuyafa taabolo, bagan fagali ninnu, olu dafara Yesu la.
mais jogo ko ta fan fɛ jogo ɲuman ni jogo jugu jadoya ni mɔgɔ faga ni nkalontigɛ ni o ɲɔgɔnna taabolo o tɛ wuli n t'a dɔn ni a bɛ faamu donc layidu kɔrɔ ale bɛ ɲɛfɔ ni layidu kura de ye parce que chrétienw yesu darabaw bɛ sinsin layidu kura de kan n t'a dɔn n'a bɛ faamu i y'a ye donc an tɛ se ka layidu kɔrɔ ta fɛn bɛɛ la a ka kan ka ta fɛn minnu na fo an k'o woloma k'o dɔn yɔrɔ minnu na minnu dafara yesu la ni layidu kɔrɔ bɛ bila pewu pewu ni an bɛ tugu yesu ka nɛɛma taabolo la o de ka kan ka woloma o jatew ka kan ka bɔ ɲɔgɔn na donc muso caman furuko in kuma bɛ sen na ani ne b'a la k'a ye a kuma bɛ caya ani a bɛ n'a fɔ o ko de bɛ ka diya kerecɛnw caman fana ye bi min ye layidu kɔrɔ ni layidu kura cɛ ko parce que eli dɔ y'a fɔ ka jɛya ko nin verset min dira layidu kɔrɔ verset don o tuma layidu kura bɛ layidu kɔrɔ dafa a b'a dafa cogo di o yɔrɔ ka faamu ka jɛya layidu kura ye ɲɛbila baaraw ye ala ka kow bɛ jira dɔɔni dɔɔni ka jira dɔɔni dɔɔni layidu kura kow bɛ dafa layidu kɔrɔ kɔnɔ misali la saraka bɔ caman tun bɛ layidu kɔrɔ la yesu kirista danabaw tɛ saraka bɔ tuguni sabu yesu kɛra an ka saraka kelen pe dafalen ye o bɛ wasa bɔ layidu kura ni verset yɛrɛ ni i b'a fɛ ka nin faamu ko ɲuman i bɛ a suran bɛɛ kalan ale bɛ ɲɛsin israel dɔrɔn de ma a tɛ ɲɛsin église ma église ko foyi tɛ nin na kɛrɛnkɛrɛn a yɔrɔ bɛ ɲɛsin israel wagati la jɔnya tun bɛ yen layidu kura tɛ fɛn bɛrɛ fɔ jɔnya la mais paul bɛ kuma a la dɔɔni nka a b'a jira ko ni a bɛ se ka kɛ matigi yɛrɛ kanuya min ka kan sɔrɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka fisa yɛrɛ o ko ka dabila nka u ma o kɛ u ka kɛlɛ kɛ k'o ba ye sabu peut-être o gɛlɛya damatɛmɛlen tun tɛ yen nka nin wagati la jɔnya ko tun bɛ yen kɛlɛ fɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ minɛ ka kɛ jɔn ye tuma dɔ n'i bɛ a suran yɛrɛ daminɛ kalan tuma dɔ gɛlɛya ni dɛsɛ kosɔn balo tɛ yen foyi tɛ yen dɔ bɛ a ka mɔgɔ dɔ di dɔ ma ka kɛ jɔn ye donc n'i bɛ a suran kala ka taa awa ni cɛ dɔ kɛra dɔ ka jɔn ye wala cɛ wala muso ni san 6 kɛra san 7nan a ka kan ka labila cogo min na o sariya bɛ fɔ cɛ t'a bɛ fɔ ni mɔgɔ dɔ ye a denmuso feere ka kɛ jɔn ye parce que dɛsɛ kosɔn verset 7 i ye verset min kalan verset 10 na awa i ye min kalan o y'o ye mais verset 7 la ni mɔgɔ dɔ ye a denmuso de feere ka kɛ jɔn ye donc ko a fana a taabolo min bɛ a la o de fɔra ni cɛ yɛrɛ y'a ta i ye jɔnmuso ta ka sɔrɔ hɔrɔnmusow bɛ yen o bɛɛ ka kan ka minɛ kelen ye cogo min na a y'o fɔ cɛ min ye jɔnmuso in san n'a y'a di a muso ma n'a y'a di a denkɛ ma ni denkɛ fana jɛnna n'a ye ka o jɔnmuso ta k'a ka muso ye o kɔfɛ ni denkɛ nana ɲɛbɔ k'a bɛ muso wɛrɛ furu hɔrɔnmuso dɔ furu o tuma u bɛɛ ka kan ka minɛ égalité la cogo min na kundamana kelen na cogo min na donc o de bɛ fɔ nin yɔrɔ la fana donc fɔlɔ ko dɔ don a damana ko tun don jɔnya taabolo ka a kɛ ka tile ka kɛ ka hinɛ yɔrɔ ka k'a la damakɛ yɔrɔ ka k'a la o miiriw kun don